Aw ni yang ma thé noir glacé ne do. N'a sɔrɔ la thé wulilen man di ye, i tɛ nin lajɛ. Ale fana n'a jaabi ɲɔgɔn na. Aw bismillah. An ka barada sigilen ta kan, an bɛ ji kilancɛ bɔɲɔgɔnko k'a la. Ale bɛ maa 2 bɔ. Thé noir temi verre ɲɛ kelen bɔɲɔgɔnko. Nafa wɛrɛ caman bɛ thé noir in na min tɛ fiɲɛ ye dɔrɔn ye. Nga a bɛɛ bakuruba bɔra thé verre de la. Fɛn wɛrɛw de kɛra ale la waasa k'ale fiɲɛ tan dɔ. An bɛ tasuma mana kɔrɔ ka sɔrɔ k'a to yen nɔ a ka wuli dɔɔni dɔrɔn. I kana n'a to yen a ka wuli k'a kɛ bugabuga dɛ. Miniti 10 kɔni kɔfɛ dɔrɔn a kan ka kɛ nin kɛcogoya in na. N'a kɛra tantɔ dɔrɔn an bɛ sin k'a ta caw ka taa sɛnsɛn. N'i m'i teliya k'a sɛnsɛn dɔrɔn a b'a fɔ k'a bɛ kunaya. N'a sɔrɔ la kunamanba ka di i bɛ se k'a sigi dɔɔni a ka wuga la. N'a y'an ja, an bɛ nanaye dɔɔni k'a la ka sɔrɔ k'a bila yen sa a ka suma. K'a to an ka thé bɛ sumali bolo kan, sukaro, nemurukumuni, ɲamaku ani nanaye an b'o k'an ka verrew kɔnɔna na k'olu cɔngɔ ɲɔgɔn na kosɛbɛ. N'a y'i ja, i bɛ se k'a bɛɛ bakuruba kɛ minɛn kɔnɔna na. N'a cɔngɔna ka ɲɛ, i bɛ sɔrɔ k'a kɛ bɔlinin kɔnɔna na. Baara ɲɛna, an bɛ jinigurumaw k'a la sisan ka sɔrɔ ka nemuru den kelen turu a verrew da kɛrɛ la n'a y'an ja waasa k'a nin bari. An bɛ sɔrɔ ka laban k'an ka thé sumalen k'a la ka sɔrɔ k'a ɲami ɲɔgɔn na waasa sukaro ninnu ka se ka yelen. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se k'a cari aw ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.